Brigade de merci ye tɛgɛ da musolaka dɔ kan min ni o ye denmusomanin san 3 suɲɛ ka taa ni a ye. Polisiw ka groupement antiterroriste ye tɛgɛ da mɔgɔ 2 kan siga kelen don minnu na k'a fɔ k'u bɔra bingani wale la o kɛra Yirimajɔ 3e pont kɛrɛfɛla la. Mugujugu ka pɛrɛnni kɛra sababu ye ka cɛ 3 ka olu fatu muso 1 ka o bana o kɛra Barasaro ni o bɛ Kani Bɔnsɔn mara la. N balimaw aw bisimila ka dɔn kibaru kɛnɛ kan. Kibara fɔlɔ min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ den tununi kan. Kibara min ni a y'a bɔ fɛn min ye Isaka Kulibali n'u b'a wele ko kojugu kɛlɛbaga ale ka bolonɔ la. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ni musomanin ye ani a ba ka tali dɔ senfɛ kungo kɛnɛ dɔ kan ni o bɛ tali kɛ denkuni kan ni o kɛra Kalabankura i b'a ye k'a fɔ ko ni musomanin kɔni a kɔni ɲɛmatununa a somɔgɔw kɔni na wulikajɔw sabatira walasa ka musomanin kɔni ɲini a ma se ka ɲɛdɔn o hukumu de kɔnɔna la fɛn min kɔni ye novembre tile 15 ye denmusomanin kɔni a fa wulila ka se fɛn min ye brigade merci ni o ye polisilakaw ye ka se olu ma ka taa damakasi kɛ yen nɔ a den ka tununi na i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la kɔni wulikajɔw sabatira walasa den bɛ se ka yɔrɔ dɔn cogo min na o hukumu de kɔnɔna la fɛn min kɔni ye novembre tile 26 ye fɛn min ye dɔgɔkun 2 jalen tɛmɛnen kɔfɛ den ɲinini na i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔ kɔni ale ye den fa wele maa dɔ min don ale kɔni ye jaw de ye bɔlɔlɔsiraw fɛ sabula den tununnen kɔfɛ u kɔni u ye vidéo caman kɛ ka photo caman bila bɔlɔlɔsiraw fɛ walasa maaw ka se ka u dɛmɛ ka se ka den ɲini ka a yɔrɔ cogo min na o hukumu de kɔnɔna la ni maa masina in n'a ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ a sɔnna a y'a tɔgɔ to gundo la a kɔni ye fa in wele fa in welelen kɔfɛ k'a jira k'a fɔ ko kibaruya dɔ sɔrɔla den ka ko la fa in fana ye wele bila fɛn kɔni ye brigade merci commandant ye ni o ye Fanta Goyita ye ka o kulola sɔmi k'a fɔ ko maa dɔ y'a wele k'a fɔ ko a ye kibaruya dɔ sɔrɔ den ka ko la o hukumu kɔnɔna la o fana y'a ka cɛdenw fara ɲɔgɔn kan ka den fa yɛrɛ fana fara ka u kunda fɛn min kɔni ye senu kan ni o yɛrɛ ye muso yɛrɛ jabala ye kunnafonidila yɛrɛ ka kɔrɔfɔ la sabula maa min ye jaw ye bɔlɔlɔsiraw fɛ ni o ye weleli kɛ i b'a ye k'a fɔ ko ale bɛ muso min ye den suɲɛ ale bɛ o tigilamɔgɔ dɔn kosɛbɛ wa a b'a dɔn k'a fɔ ko a jabala fana ye senu ye o hukumu de kɔnɔna la polisiw welelen kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka fara denni fa yɛrɛ kan u y'u kunna fɛn kɔni ye senu kan walasa ka taa kibaruya in sɛgɛsɛgɛ n'a sɔrɔ ni tiɲɛ bɛ a la i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu de kɔnɔna la fɛn kɔni ye den fa in kɔni ye a kɔni kɛlen k'a den a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin min filɛ muso in bolo o y'a sɔrɔ u bɛ yaala dɔ senfɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye ale denmuso ye nka u ma sɔn k'a fɔ k'u bɛ musolaka in k'u b'a minɛ o yɔrɔnin bɛɛ la u y'a to fɔlɔ musolaka in a ka se a yɛrɛ fɛ yen cogo min na walasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw gan fo ka taa se musolaka in yɛrɛ barama k'a lajɛ a ka baara taabolo ye min ye o hukumu de kɔnɔna la fɛn min kɔni ye ni musolaka in kɔni u ye a suruku bɛlɛn kosɛbɛ ni o ye polisilakaw ye u ye musolaka in u y'a suruku bɛlɛn fo ka taa se a sere a fɛ yen waati min na i b'a ye k'a fɔ ko polisiw kɔni jiginna ka na ni muso masina ka na tɛgɛ k'a la denmusomanin kɔni ye ɲɛ da a fa kan maa minnu yɛrɛ tun bɛ olu ka kɔrɔfɔ u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye kasi kɔni o dabɔra denmusomanin bɛ kasi cogo min na ka fa wele fa fana bɛ kasi ten cogo la ka denmusomanin ka o fana wele i b'a ye k'a fɔ ko a kɛra hinɛtɔ ani makaritɔ ko ye ka polisilakaw fo ka taa se muso min yɛrɛ tun ye denmuso in yɛrɛ suɲɛ i b'a ye k'a fɔ ko denmuso in yɛrɛ dontɔ mobili kɔnɔna la kojugu kɛlɛbaga ka lakali la a yira k'a fɔ ko fa kelen k'a ɲininka ko mun y'a bila nin waleya in na k'a yira k'a fɔ ko denmuso in kɔni de ko diyara ale ye ko y'a to ko ale kɔni ye denmuso in suɲɛ ko ka taa ni a ye i b'a ye k'a fɔ ko a selen kɔfɛ fɛn min ye polisiso kɔni n'o ye brigade merci ye i b'a ye k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni olu kɔni ganna kosɛbɛ musolaka in da la o kɔrɔfɔ kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko fɛn min ye min y'ale bila ka den suɲɛ ko o tun ye k'a fɔ ko den kɔni ko o diya de y'a to ale ye den suɲɛ ko ka taa ni a ye sɛgɛsɛgɛli busamisɛnnin gannen halisa a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye ale bɛ luwanse la so min kɔnɔna la ko den tɛ ale bolo den minnu bɛ yen nɔ ni o ye luwanse tɔw den ni ale ko k'a bɛ olu ci u tɛ sɔn ale ka ci ma u bɛ ɲagarikɔrɔbɔ kɛ ale la ko hukumu de kɔnɔna la ale fana y'a yira k'a fɔ ko fo ale fana ka a ka den sɔrɔ a fana bɛ se ka den min ye a yɛrɛ ta ye a bɛ se ka min ci a yɛrɛ fana sagoya la i b'a ye k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔfɛ polisiw ka sɛgɛsɛgɛli taara bɔ k'a fɔ ko muso min yɛrɛ kun don i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye den 2 yɛrɛ kɔni ye o tun bɛ a bolo wa a bɛ den suɲɛ waati min na o y'a sɔrɔ muso yɛrɛ fana lajɔlen don o y'a yira k'a fɔ ko a ye kuma min fɔ kɔni k'a fɔ ko denko dɛsɛ de bɛ a la walima ko den kanu bɛ a la o kɔrɔfɔ kɔni o b'a yira k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ kɔni tɛ tiɲɛ ye fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw tɛmɛnen kɔfɛ brigade merci kɔni niveau la i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye kajaba olu kɔni ye a déféré ka taa fɛn min ye commune 3 tribunal la sabula brigade merci bɛ olu ka secteur la i b'a ye k'a fɔ ko hukumu kɔnɔna la olu fana ye fɛn min ye commune 6 tribunal ye olu kɔni fana ye olu fana saisi walasa fɛn min kɔni ye kajaba ye ni ale tun ye denmusomanin san 3 suɲɛ o bɛ se ka taa cogo di bole kasɔgɔba la ka taa datugu yen nɔ sani a ka kiiri cɛ kibaruya filanan min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ an ka groupement antiterroriste ni o ye polisiw ka jɛkulu dɔ ye minnu ni u entraîneur don kosɛbɛ ka minɛnw d'u ma minnu bɛ tali kɛ fɛn min ye terrorisme kɔni kɛlɛli la i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye sibiridon ye ni o bɛnna décembre kalo tile 9 ma ka kɛɲɛ ni dugukila nɛgɛ kaɲa 4 waati min ye i b'a ye k'a fɔ ko nin ye maa 2 ye u tun bɛ moto sannili kɔni sanfɛla la
i b'a fɔ ko u ka boli kɔnɔna la fɛn min u taara ka taa bɔ ni jɛkulu kan n'o ye polisilakaw ye ni o ye groupement antiterroriste ye i b'a fɔ ko u ɲɛsu ni polisilaka ninnu ka jatigɛ dabɔra u y'a essayer ka u bɛ boli ka u yɛrɛ ɲini i b'a fɔ ko o ma se ka ɲɛ sɔrɔ kun min kɛ fɛn min kɔni ye marifaci ye o kɔni dabɔra ni maa fila n'u tun bɛ sangiri sanfɛ fo ka taa se polisilakaw ma ni o ye groupe antiterroriste ye ni olu tun bɛ patrouille la zone na walasa ka lakana baaraw sabati i b'a fɔ ko o marifaci kɔni a ganna u ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ sabula ni maa fila minnu tun bɛ moto sanfɛ a bɛ n'a fɔ u ja ka gɛlɛn kosɛbɛ sabula u maa fila ka kɛɲɛ ni polisilakaw ye n'olu ka ca ni u ye u ma siran hali dɔɔni ka se ka marifa labɔ ka marifa kɔni ci ni polisilaka ninnu na i b'a fɔ ko fɛn min kɔni ye marifaci kɔni tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min kɔni ye polisilakaw ye u kɔni ye ni maa fila bɛɛ lajɛlen kɔni u sera ka tɛgɛ da ninnu bɛɛ lajɛlen kan sabula marifaci taara wolo min na o de kɔni ye ni maa fila min n'u tun bɛ sandiri sanfɛ ni sira kelen la k'a fɔ k'u bɔra binganni wale dɔ la i b'a fɔ ko kisɛ kɔni nana ka na u sɔrɔ u tɛgɛ kɔni na ka u bolola marifa kɔni ka o bin ka bɔ u bolo o kɛra sababu ye fɛn min ye polisilakaw ye kɛlen kɔfɛ ka tɛgɛ da u kan u taara n'u ye hôpital du Mali la an bɛ waati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛli kɔni fɛnɛ gannen don ni maa fila ninnu fana da la walasa ka se ka a ɲini k'a dɔn u bɔra binganni wale mun na fɛn min kɔni ye ni bingannikɛla fila ye i b'a fɔ ko marifa kɔni sɔrɔ olu bolo marifa min n'u bɛ a wele ko pistolet artisanal automatique amélioré ni o bɛ tali kɛ an ka bamanan marifa minnu n'u u bɛ a dilan ka a dilancogo cɛ ɲa kosɛbɛ sabula n'i y'a ye a kelen b'a fɔ ko a bɔra usine na sabu kibaruya laban min bɛ an bolo o bɛ tali kɛ mugujugu ka pɛrɛnni kan mugujugu o ye i b'a ye k'a fɔ ko jatigɛwale tigilamɔgɔw bɛ min don dugu jukɔrɔ walasa a ka se ka pɛrɛn ni bolifɛnw bɛ ka tɛmɛ i b'a ye k'a fɔ ko o kɛra sababu ye ka maa saba kɔni ni o bɛ tali kɛ cɛlakaw la ka olu kɔni fatu muso kelen kɔni ka o bana o kɛra ka bɛn décembre kalo tile 12 ma n'o kɛra baara sɔrɔ ni o bɛ Kanibɔzɔ mara kɔnɔna la kibaruya min sɔnna ka bɔ dugudenw yɔrɔ la u kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni cɛ saba bɛɛ lajɛlen tun bɛ moto kelen de sanfɛ u taara ka taa se nin mini kɔni ma u selen a ma kɔni fɛn min ye mugujugu in kɔni a pɛrɛnna n'u ye ka u mɔgɔ saba bɛɛ lajɛlen ka u bɔnɛ u ni na i b'a k'a fɔ ko dugudenw yɛrɛ caman y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye nin mugujugu ye ko nin caman bɛ bila yen nɔ a waleya bɛ kɛ jatigɛwale tigilamɔgɔw fɛ maa ma se ka minnu kɔni siya dɔn fɔlɔ k'a fɔ ko nin mugujugu ninnu kɔni caman bɛ yen nɔ a bɛ ka don dugu jukɔrɔla la k'a bila maaw ɲɛ wa a bɛ ka fɛn min kɔni ni bɔ kɔni a bɛ ka o caya kosɛbɛ balimaw nin bɛ dansegin kɛ an ka bi do kibaru la an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin Mohamed Yusuf Bacili ma n'u bɛ a wele ko Ras Bac ne kunnafonidila don nin waati na ni ale bɛ kaso la Kolikoro aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma